Tunisie président honika e kuma do kon sefe o kala sawe ka farafun honika jenate kon bla kololo la Tunisie kon nala ambalima o obfinay an ka ko kenega bi aywa kibera mun sere mo konya la wala na fo ko e mi kuye e février kalo kle mo aleni fla kon nay Tunisie président ale kon boraka e kuma do kon ke o ganya gon ba do sefe no kuma kon ke ra futne bay Tunisie ra kon nala kala na farafin mun be no no ul kon be Tunisie e do kon nala ulu chama kon ga jenate kon bla kololo la kuma sefe aywa ko e président ka kuma kono la ya ida ka fo ko farafin mun meta Tunisie ka ida ka fo ko obeta tungala ko ulu teta fo la Tunisie bingani an shweni ani mafa ko ulu kon beta o la Tunisie kono la ko wa kunuma e obara non konjo ko dona nata ko e farafin mun na ke ka Tunisie kono fa ko wa ko dugu be bo arabu ya la ko abnate e farafin dugu kono ye wa o kuma mon fe mi e Tunisie ka do we ulu kono bulla ka ye ma fa ni farafin mai ka bingan wala ta ka nyasi guma do were be no gena ka bo ko so kono wa do be ubura ko jogi do were be no utara ka bula e kasula aywa mi Tunisie dugu ya kono na chageda mun be no nul ko bara bina be droit de l'homme ulu yere be la jele bora ka sebabo kono lo yaida ka fo ko e jamana kuntigi e kuma mun fo ko ote kuma e ko e mama ngate ka fo e ka jamana kono kere gana la Tunisie jamana kono la ko sabla farafin kono gache ko wa ko afarafin chama be no ubuga tari ka teme kata mi na zaro fe ubuga teme kata e tunga la kuti ka to e Tunisie re kono to litama wa ma chama fana be no ko ulu fana e kanande ko ulu la ta uga kanane kono na ya ta garaje ko e nun kono te kata Tunisie re kono jiya kama ko ubuga ta uga chiri la ko wa ko nu uchama kono ga chinya na balote se ngana Tunisie jamana kono ko enite kuma e president ko manate ka ani kuma kono fo president kuma ere kono la jado bora ka ira na bolo sanfe jamu kono la ubuga dankari farafin chama ka alamadia konna ay wa otamene ga be alamsa do mi kuye février kalo kile mu alem sabay farafin kalande munu be Tunisie uluka aganyini jekulu alefana bora ka sebambo sem kono la ira ka fo kale bala nyini farafin de fana jele be Tunisie bala jele ga to iga sono ikana nabo ko eniya yebe boko akake echigele ko sabla ka obe wakati mna ko bi ko bingani aleni toroli ad chama be ka nyasu uma wa ko ma chama be ula ulube ka jogi ko keregena la farafi école de no kon be no ko uyo mene ko watana e kasola alu maraje kaira ka fo nasoro tungara gere du wal mani kala ne kondo ko uma o jetemne uya bla ka kasola ko fo ay kli woro kon bonyo mo kon ke e kasola o kli woro kon na ira ka fo ko ay kli sababe ke amadumni ke amajimi ko o kofa o kon klara ka abla ore kumna mi e farafin kalande mun be Tunisie uluka ageni jegulu kon ye ni sebebo ko ka e kalande bela jele na dunia ko ali kanata e kalando la ni wati konna ko fo e Europe sumaya tumamina aywa o tamane ga be tuguni mi e mali ere kalando fana ka ageni jegulu mun be no ulube mali ende bela jele to bayala ulu fana ga sebebo ka ci ambassade ma mali la figi de mun be Tunisie kayira ka fo ko e kalande fla kon be no ulu kene ka bo ogosu wako do be no bingan wala taraka nyasuma olo kumna ambassade mana be Tunisie no e mali la figi so mbeno ulu fana sebebo ko saba kono la uya ira ka fo ko mali ende fempe be no iye kalande yo ite kalande yo ko ni be fega singa na mali la kika nega jurusila do be uyodi ko iga o nega jurusila non ko ni wele wala sa ibe sega singa na iga fasola tukamna ko ulube fere bela jeni konike ko iga singa na iga faso konna ko sabla ami wakati mna ko bi ko Tunisie kono na kono chauffeur do wa ko adamadi farafima ay wa ko mi ere kon yi malien do konika kalandunka ageni jegulu nyamoy ko ale reka so ko mi alamsa doe février kalo kile mwa ani saba kono na ko ma do kon tala ko ale ka so kon lamini ka ira ka foko ubna chinya ni kon do aku ga ko ala ni fini tu kon sababu yala ko usira ka ni makofele no ngenga bo ni chengo ni gadala oro kumna mali ambassade mbe Tunisie do mali la fiki soyi ale ko ni bega wole ko ni bla mali ende mbela jelema ko ma ma yebe fega singa na mali la kiga ulu wole enege musula konna wala sa yebe siga singa na ifa sola to komi ali bini se hon fe mi ino africain ma ko ni ulu fana sebembo kayira ka fo ko Tunisien mi ke ko bani ko ne do uga sharia sebona sabla ida la ka fo ko fara fi jamana bela jele ko ni kana ko mi tunga go ko ka occupé la kosobere kanya ko umangate ka kuma kando ta kanya suma wal maka ko do konta kanya suma ko sabla ko farafun do to ko arama do do ko wa ko uga jamana de kelo ne kondo ka aballe do mi farfi jamana bela jele ko ma shiga na toro ya ta kanya si etungara ko ko ma mo ga ko ni Tunisie represence na kan kuma su gun ko fo ko yo ko nga nyanyi ko sabla ko obela te farfi jamana no aywa ambela jele kana ma kalama kamini wakati ja ni ara ko dugu sama munu be Afrique tuma chama mado we soro ulaka ira ka fo ko ulute farafie ko uluni anwanka oro kunna ko ni ko en kon kan bali wa ko mi Tunisie president ya kuma ma chama be ka fo bololo sanfe ko fura kan ga sorala wa ay kuma mpe na ni nyangi ni kaka
ko aga nyagi sabla ay kuma mge ni e ma fa kuma ye aflen ka ma chama ko ni ka jenatique ko bla ko lo ko na kere na farafin mun be Tunisie nga aba ila ka fo ko ali be Tunisie du gelen ko na Tunisie ka do fana bora ka ila ka fo ko ulu ka jamana kuntigi kuma fo ulu ko ni ma jenay ko ulu te so o ma ko sabla ko ulu ni migrant nun bela jele ma keleni ay wa omne anga je ka ulu ka ja ko na je solidarité avec les migrants sans papier. Solidarité avec les migrants sans papier. Aywa ambali maunine ko ni kuye anga bikawa ko e ka da kuluka oni ci ako kuluma jola o kambe anga kawa ko wala keneka